nka Mali ye yɛrɛma hɔrɔnya tali min kɛ 1900 ani 60 waati ka se 1964 ani 64 ma o kɛnɛ kan Modibo Keyita tun ye dantigɛli kɛ. Kuma ninnu n'i y'o lamɛn i bɛ Ala kali k'a fɔ kuma ninnu kɛra bide, i bɛ Ala kali k'a fɔ kuma ninnu kɛra mɛkalo tile fɔlɔ tɛmɛnen de san 2018 na. Modibo Keyita ye nin kuma in fɔ don na don min n'i y'a ni bi kɔnɔguwanko ani bi haminako lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ a ye fɛn o fɛn fɔ kɔrɔlen ni kununko tiɲɛ tun don bi tiɲɛ de don. An ka Modibo Keyita lamɛnbani nin don kofɔlen Mali baarakɛlaw tun ye kulu kelen de u ka taama tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛmaa Modibo Keyita ye dantigɛlikɛw ye. Kuma nin kɛra nanzarakan de la an bɛna lajɛ basi la an ka yɛlɛma bamanankan na mɔgɔw ka faamuyali sɔrɔ a ka ca Ala fɛ a b'an hakili sɔn ji la. Chers camarades, excellent. Aw minnu ye maabaw ye. Au nom de l'Union soudanaise RDA. Union soudanaise RDA tɔgɔ la. J'adresse bɛ ɲɛsin aw ma. nos félicitations les plus chaleureuses. Ka aw fo, ka aw barikada ni wasa yɛrɛ ye koyi. Aux camarades travailleurs. An ye ɲɔgɔn cakɛlaw. Pour le magnifique défilé. Aw ye jama taama min kɛ sisan. Qu'ils viennent d'exécuter. Aw y'o min kɛ sisan n'aw y'o waleya. Et qui nous a fait passer de si agréables heures. N'a kɛra sabu ye ka waati di an bolo kosɛbɛ. Cette démonstration. Aw ye waleya jira min kɛ sisan. Qui est assez indicative. N'o bɛɛ an bɛɛ lajɛlen hakili sɔn ji la n'o ye taamasiyɛn ɲuman ye. De l'importance du syndicalisme en République du Mali. K'a jira anw na k'a fɔ cakɛlaw ka hakɛ ɲini tɔnɔ n'a jɔyɔrɔ ka bon faso kɔnɔ kosɛbɛ. Et aussi. Ani fana. De la grande unité. Kiliyaba min ni faraɲɔgɔnkan min ni jɛɲɔgɔnya ɲuman min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ. Des travailleurs. Min ye baarakɛlaw ye. Et pour nous. U ye taamasiyɛn ni dalu y'anw bolo. Pleine d'espoir. Nin ye jigi sigi waleba de y'anw bolo. Dans les perspectives qui s'offrent à notre parti. Anw ka tɔn taabolo ni taasira ani laɲini minnu b'a bolo. Pour la construction du socialisme. Min ye socialisme jɔli ye anw fɛ Mali kɔnɔ yan. Camarades travailleurs. Njɛɲɔgɔn baarakɛlaw. Vous venez de nous donner une fois de plus la preuve. Aw ye dalu kura ani taamasiyɛn kura jira anw na tuguni. Que vous avez compris. Ko aw ye faamuyali sɔrɔ a ye faamuyali kɛ. Qu'après la lutte. Kɛlɛ foorilen kɔfɛ. Politique. Politiki kɛlɛ foorilen kɔfɛ. Qui a conduit notre pays à l'indépendance. Min ye an ka jamana sɛnsɛn fo ka se yɛrɛma hɔrɔnya kɛnɛ kan bi. Il y a une lutte. Kɛlɛ a ma taa kɛlɛ kɔ koyi. Plus difficile. Min n'a gɛlɛyara kojugu. Dans laquelle nous nous sommes engagés. An yɛrɛ ye kɛlɛ min n'an y'an kɔ da o la bi. Et dont l'issue. Ni a foori cogo. Dépend dans une certaine mesure, dans une large mesure. Ni a foori cogo wasa la o ɲɛ ti sɔrɔ bɛɛ foni. De votre propre détermination. Aw yɛrɛw y'aw cɛsiri aw ka cɛsiri de b'a to an b'an sago sɔrɔ. Je vais vous dire aussi. N b'a fɛ ka min fana fɔ aw ye. Que le succès de l'option de l'Union soudanaise RDA. Union soudanaise RDA a y'i kɔfa koba minnu na o wasa sɔrɔli kɔni. Dépend de vous. O jigi ye aw de ye o sirilen don aw de la. Parce que. Sabu. Le défilé a démontré tout à l'heure. Aw ye taama min cɛbɔ min kɛ o ye fɛn min jira anw na. Que vous tenez entre vos mains. Ko fɛn bɛ aw tɛgɛ kɔnɔ bi. Les secteurs les plus importants. Fɛn o fɛn n'o ye jamana jɔsiraw ye minnu n'a tɔnɔ ka bon kosɛbɛ. De la vie de la République. Min ye faso jɔli ko kuma ni faso jɔko wale fasoko yɛrɛ ye dɛ. Cette confiance. O danaya in. Que le parti a placé en vous. Ni tɔn ye o da aw kan bi. En vous remettant. Ni a ye dili kɛ aw ma. Ces secteurs importants. Ni jamana jɔsira ni jɔwale ni jɔkɛnɛba ninnu. Et. O ye. Le témoignage. Seereyaw de ye. De votre grande conscience de militants et de travailleurs. Aw minnu ye jamana baarakɛlaw ye jogo ni kodɔn ni cɛsiri minnu bɛ aw la. Mais aussi de votre détermination. Ani fana aw banbannen don cogo min na bi. À ce que notre socialisme. Min b'a to anw ka socialisme ni. Ne soit pas ce socialisme. A kana kɛ socialisme ye. Que l'on proclame un peu partout à travers l'Afrique. N'a waralen don n'a a dogo ɲalen don farafinna bi. Mais qui correspond en réalité. Nka n'a tiɲɛ yɛrɛ ye fɛn min ye. Ah, la bourgeoisie camouflée. N'o de ye baanaw ni nafolotigiw ni nafolobatigiw k'u biri. Sous des dehors. K'u biri fɛnw kɔrɔ. De développement socialiste. N'o ye socialisme jidi siraw ye u biri bɛ u kɔrɔ ni janfa ye.
Vous avez donné également la preuve, camarades. Ngenyon, maranyon, aye daluni, sabu fana jira aunabi. Que quand il s'agit de l'honneur, de la dignité de la République du Mali, Faso Mali, Adambe, Faso Mali ka horonya, Faso Mali ka bunye no kuma konindo, no wale konindo mbe. et quand il s'agit d'affirmer votre solidarité à l'égard des couches les plus défavorisées, Jamana fandauni, jamana desebato, watimi abifo ka fo wilika ke, ka olu senze ku deme, no kuma koni fora be. vous allez prendre vos responsabilités. Aw kan ka joda minnu na aw ka jiniyɔrɔfin aw jɔn bɛ o yɔrɔ la k'o ma fa ni faso ka tanu ye. Je ne citerai que pour preuve n bɛ dalu kelen dɔrɔn de fɔ. la taxe civique à laquelle courageusement vous-même aw yɛrɛw fasoden ɲumanya waleya minnu n'aw yɛrɛw y'o ta n'aw yɛrɛw ka hɔrɔnya ye. vous avez accepté de vous imposer. aw sɔnna k'aw jeniyɔrɔfin a ka kɛta ye min ye k'o ma fa. La taxe de solidarité ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn zɛnzɛn ɲɛnajɛ minnu. en faveur de nos frères refoulés du Sénégal. an balima minnu n'u gwɛnna ka bɔ Sénégal a ye magwɛn wale minnu ta k'olu sɛgɛrɛ. Et aussi ani fana. toutes les restrictions aw y'aw yɛrɛw kɔniya k'aw yɛrɛw bali fɛn minnu na. que le parti a estimé ni tɔn y'a miiri k'a dɔn k'a fɔ o ni kɛli ka kan devoir n'o ni wale ka kan vous imposer et que d'ailleurs vous avez accepté quelquefois demander n'o o karabara aw kan nka waati dɔw la ni o laɲini a n'o fasoden ɲumanya wale bɔra aw yɛrɛw la. pour que les charges des couches les plus défavorisées cogo min minnu bɛ yen n'olu ye mɔɔw ye minnu ye dɛsɛbaatɔ ni kolibaatɔ ni maadegunɲɛw ye jɔ bɛ se ka bɔ olu ka dunni na cogo min. puissent être allégées. dɔ bɛ se k'a fiɲɛya ka bɔ u kun na dunni na cogo min. Je puis vous donner l'assurance, camarades travailleurs, n bɛ layidu di aw ma n jɛ ɲɔgɔn cakɛlaw yan. que le parti et le gouvernement min ye jamana marabaw ani tɔn ye. se feront un devoir impérieux wa u b'a waajibiya u yɛrɛw kan u bɛ u yɛrɛw cɛsiri n'a ye k'u ka kɛta bɛn a ma n'a bɛ bɛn u ma u b'o kɛ. de réaliser toutes les conditions maximales fɛɛrɛ o fɛɛrɛ kɛcogo o kɛcogo lahalaya o lahalayaw bɛ yen n'aw n'o ka kan wasala. pour que la marche en avant de notre pays vers le min socialisme b'a to an ka jamana bɛ taasira min kan a bɛ taabolo min kan n'o ye socialisme waleyali ye. devienne une réalité o pour bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye tiɲɛ wulibali anw faso Mali kɔnɔ. mais nka pour cela cogo min o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ. il faut que vous réalisiez davantage, fo aw k'aw cɛsiri k'aw bamacogo ɲuman yɛrɛ la koyi. que vous constituez plus que jamais wa aw ka fara ɲɔgɔn kan k'aw labɛn. l'avant-garde de l'action et du parti et du gouvernement. min ye jamana marabaw ni tɔn ye aw ka kɛ o disi jɔyɔrɔw ye aw k'aw disi jɔ o ma k'olu laɲini ninnu sabati. Le 1er mai doit être pour vous 1er mai ka kan ka kɛ don ye aw bolo. l'occasion de dresser le bilan jamana ka kan ka jatew de kɛ ko minnu kɛra fo ka se o don kofɔlen ma k'o jatew n'o fɛsɛfɛsɛliw kɛ. de votre action personnelle aw yɛrɛw kelen kelen na aw yɛrɛ bakun ye min kɛ dɛ. dans les chantiers, jamana jɔyɔrɔ wale kɛnɛw kan. dans les bureaux, cakɛbuw kɔnɔ. dans les champs, forow kɔnɔ. partout où vous vous trouvez. yɔrɔ o yɔrɔ n'aw baarakɛlaw bɛ yen fo aw k'o de waleya k'o jate de minɛ k'aw yɛrɛw fɛsɛfɛsɛ dɛ. Pour qu'à vous-même, cogo min aw yɛrɛ bakun vous puissiez vous dire si vous avez pleinement aw yɛrɛw bɛ se k'a fɔ aw yɛrɛw ye n'a y'a sɔrɔ aw y'aw jeniyɔrɔ fin a ka kɛta ye min ye k'aw y'o kɛ dɛ. votre tâche et votre devoir. aw ka baara ani aw ka ca aw kan ka min kɛ aw k'o kɛ. Le 1er mai doit être également pour vous mais kalo tile fɔlɔ kan ka kɛ fana aw ye don ye un examen de conscience. ka aw yɛrɛw fɛsɛfɛsɛ aw diinɛ n'aw ŋaniya a ye min kɛ jɔnjɔn na dɛ aw k'aw yɛrɛw lɛrɛ wuli dɛ. Et vous devez vous demander si pendant l'année écoulée, aw ka kan k'aw yɛrɛ ɲininka san tɛmɛnenw na vous avez été exact, ni aw kɛra misali ɲumanw ye vous avez été assidu, ni aw kɛra maa cɛsirilenw ye maa kɔnɔjɛlenw ye faso baara la vous avez donné le maximum de a y'aw vous jeniyɔrɔ fin k'aw seko n'aw damajira kɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ aw seko la dɛ. la tâche qui vous était confiée. baara minnu dira aw ma yala aw y'o kɛ o kɛcogo ɲuman na wa. Il doit être également pour vous nin don kan ka kɛ dun fana ye aw bolo. l'année aussi des résolutions. bɛnkan ni laɲini ni kɛtaw olu labɛnni don nin kan ka k'o ye. En effet, sabu vous devez, aw kan kan compte tenu du passé, compte tenu k'a de sabu kɛ an tɛmɛna minnu na votre examen de conscience, ka aw yɛrɛw fɛsɛfɛsɛ aw yɛrɛw diinɛ n'aw ŋaniya
ka aw yɛrɛw lajɛ dɛ aw k'aw yɛrɛw lajɛ. Corrigez ce que vous avez pu constater chez vous. A ye fiɲɛ minnu sɔrɔ ladilali minnu kan ka kɛ. Comme défaillance ou comme erreur. Fiɲɛ minnu ni dɛsɛ minnu ani fili minnu n'o kɛra olu bɛ se ka ladila cogo min. Et il faudrait que l'année O fana a ka kan ka kɛ san kura. nouvelle des travailleurs Baara kura san kura baara minnu n'o ka kan ka kɛ cɛkɛlaw fɛ. qui commence aujourd'hui N'o bi daminɛ mɛ kalo tile fɔlɔ. soit pour vous une occasion O ka kan ka kɛ waati kɛnɛ de ye. d'être un meilleur enseignant, Ka kɛ lɔkɔli karamɔgɔ ɲuman ye minnu ka ɲi kojugu. d'être un meilleur instituteur, Ka kɛ karamɔgɔ jolenw ni karamɔgɔ kɔdaw ye. d'être un meilleur agent de la fonction publique, Ka kɛ foroba baarakɛla ŋanabaw ye o ɲumanw. d'être un meilleur ouvrier, Ka kɛ bololabaarakɛla ɲumanw ye ɲumanya tɛ min kɔ. d'être un meilleur cultivateur Ka kɛ cikɛla ŋanaw ye. et d'être aussi un meilleur agent de l'information. Ka kɛ ŋana ye ŋana min n'o ka baara ye kunnafoni lasili ye. Camarades, N jɛɲɔgɔnw baarakɛlaw, c'est en apportant chaque jour diɲɛ don o don ca minnu bɛ kɛ aw fɛ des victoires sur nous-mêmes, ka wasa sɔrɔ an yɛrɛbakun kan. sur nos faiblesses, sur nos An erreurs, ka fiɲɛw na an fagoyɔrɔw ka olu ladila. que nous ferons un pas de plus Anw ka taa ɲɛ o taama senda de y'o ye. vers le socialisme. Ka socialisme sɛgɛrɛ kɔni. Parce que le socialisme, Sabu min ye socialisme ye. ce n'est pas O tɛ fɛn wɛrɛ ye koyi. comme on peut le croire, I n'a fɔ a bɛ jate k'a miiri minnu fɛ. surtout quand il s'agit Kɛrɛnkɛrɛnnenya ni waati min na a bɛ fɔ de le construire, ka dilali kɛ. que le socialisme se construit dans la facilité. K'a fɔ mɔgɔ minnu b'a fɔ ko socialisme bɛ dilan namara ni musaraka la wa o ye nkalon de ye. Il ne se construit pas dans la facilité. Ayi socialisme tɛ dilan nɔgɔya ni musaraka kan dɛ. Dans les années premières, il faut savoir serrer la ceinture. A daminɛ fo mɔɔw k'u cɛsiri k'u banban k'u sɛbɛkɔrɔ cɛsiri de. Dans les années premières, San fɔlɔ ninnu na il faut s'armer de courage et de patience et surtout de fo ka confiance. kɛ ni sabali ani cɛsiri ani muɲu ni baara de ye. Mais Nka si on n'est pas arrivé ni an m'o sɔrɔ bɛɛ à vaincre les faiblesses créées en nous fiɲɛ par le système, minnu bɛ an na k'o fiɲɛ ninnu k'u kɛlɛ k'u bɔ an na. créées en nous par le système colonial, Marabajuguw ye an don k'an fagaw ka fiɲɛ minnu don an na n'an m'olu bila k'olu bɔ an na pewu kɔni. qui ne sont pas parvenus à dominer N'u ma se ka wasa sɔrɔ an ka n'olu ye. les facilités vers la vie Ka nɔgɔya bolo da anw ye ten gansan ko diɲɛ ka nɔgɔ. de jouissance. K'anw ta kɛ bɛnniya ni yɛrɛ damu gansan ye. Si Ani la plus petite pénurie ni gɛlɛya kɔni dɔɔni nana dɔrɔn peut nous mettre en émoi, n'o kɛra dɔrɔn anw bɛ bɔ an taabolo n'an taasira kan. eh bien, O de la sa il nous sera difficile a bɛna gɛlɛya anw bolo n'an y'o taasira ninnu ta dɔrɔn de construire le socialisme. k'a fɔ ko an bɛ socialisme dilan wa an t'a ɲɛ sɔrɔ fiyewu. Nous devons nous dire que nous ne sommes pas les seuls An ka kan k'a dɔn k'a fɔ an kelen tɛ nin sira in nin wale in kan koyi. à vouloir construire le socialisme. K'a fɔ ko an bɛ socialisme dilan ko anw kelen bɛ don wa Mali kɔnɔ yan wa. Il a été construit déjà en d'autres lieux dans des conditions beaucoup plus difficiles que les nôtres. Mɔgɔw ye socialisme basigi k'a dilan kɛcogo la kɛcogo minnu ka gɛlɛn n'anw ta ye kojugu. Ces peuples-là ont réussi parce qu'ils ont O armé jamanadenw sera k'u ɲɛ sɔrɔ u t'a la sabu u y'u banban de. Pourquoi nous aussi, peuple du Mali, O tuma malidenw munna an tɛ se k'an ta ɲɛ sɔrɔ de. peuple courageux par essence, Aw minnu ye maa cɛsirilenw ye an minnu ye maa bamananw ye munna anw t'an ta ɲɛ sɔrɔ dɛ. peuple attaché à sauvegarder sa fierté et Aw sa dignité. minnu ne anw wasalen don n'an yɛrɛ ye anw minnu ye hɔrɔnw ye anw minnu ye danbetigiw ye munna anw tɛ se k'an ta ɲɛ sɔrɔ dɛ. Et sa dignité. Aw minnu ni anw wasalen don n'an yɛrɛ ye na anw ye hɔrɔnw ye munna anw tɛ se k'an ta ɲɛ sɔrɔ dɛ. Peuple attaché à Aw minnu sirilen don n'an ka défendre coûte que coûte son indépendance. Pourquoi nous aussi nous restons? jamana la hɔrɔnyali aw minnu bamanen don ko anw mana bɔ hali n'anw nin bɛ t'o la ko aw n'o kɛlɛ kɛ munna anw tɛ se k'an ta ɲɛ sɔrɔ munna. Je dis que nous réussirons. Ne kɔni limaniyɛn don k'a fɔ an bɛ ɲɛ sɔrɔ a la. Nous réussirons parce que Anw bɛna ɲɛ sɔrɔ sabu si l'on suit l'évolution de la République du Mali, n'an ye Mali yɛrɛ kabila Mali kura tu tigɛra yɛrɛma hɔrɔnya fangajugu bannen fo ka se bi ma n'i ye Mali yɛrɛ lajɛ kununko fo ka se bi ma dɛ. eh bien, nous avons été quelquefois confrontés avec des difficultés. Bada kudayi waati dɔw la anw tɛmɛna gɛlɛyabaw ni degunbaw de la faso in kɔnɔ yan kɔni. Que nos adversaires ou alors Minnu y'an faden n'an gɛlɛbaw n'an jugu ye des devins minnu ma ɲɛ qui n'ont pas jusqu'ici donné la preuve de la justesse fo ka
se bi ma u ma dalu sɔrɔ dalu minnu b'a jira k'a fɔ u bɛ anw ni tiɲɛ cɛ. De la prévision. K'a fɔ anw bɛ kuntilenna min kan. Des difficultés qui auraient fait sombrer notre peuple. Gɛlɛya minnu bɛ yen n'o tun bɛ se ka kɛ sababu ye k'anw ka jamana dafiri u ma jo sɔrɔ an kan nin nasira si fɛ. On avait pensé que nous serions humiliés, que nous serions dans la catastrophe. Jugu tun miiri la k'a fɔ anw na lebu anw na malo an ka faso na dafiri. Que nous nous mettrions à genoux pour solliciter. Ko ninnu bɛ anw bi an kunbere kun kan k'an sigi an sen sabara kɔnɔ k'an dɛsɛ kolokoto. Nous avons su serrer notre ceinture. Anw sera k'an cɛsiri ka kɔngɔ laminɛ ka gɛlɛyaw laminɛ. Nous avons dû nous donner la main. Anw jɛra k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Et nos camarades dans tous les domaines. Anw jɛɲɔgɔnw baarakɛɲɔgɔn tɔw jamana yɛrɛ jɔ sira bɛɛ lajɛlen fɛ. Et même ceux pour lesquels ils ne s'étaient pas suffisamment préparés. Hali an ma labɛn cogo minnu na ka kiimɛ gɛlɛyaw ma an ye ɲɛ sɔrɔ nin bɛɛ la. On s'y prend leurs responsabilités. An sera k'an jɔ an jɔyɔrɔ la k'an jeniyɔrɔ fin wa ka wasa sɔrɔ. Responsabilité. Ka an ka jɔda an y'a bɛɛ mafa. Et alors, camarades, c'est pourquoi je dis qu'il n'y a pas de raison que nous ne gagnions pas la bataille de l'indépendance économique. Nous ne gagnions pas la bataille de l'indépendance économique. Et que aussi nous ne gagnons pas la bataille de la construction socialiste. Nous gagnerons. Parce que nous sommes avec vous, camarades travailleurs. Et vous venez de donner la démonstration. Pour ceux encore chez lesquels peuvent exister le moindre doute. Que vous êtes décidés plus que jamais à aller de l'avant. Pour que le socialisme malien devienne une réalité. Pour terminer, camarades, je vous donne l'assurance au nom de l'Union soudanaise qu'aucune difficulté ne nous fera reculer. Je l'ai dit et redit. Et je le répète encore une fois. S'il y a encore parmi nous ou parmi nos collaborateurs je peux vous croire que telle ou telle difficulté se met sur notre voie. Va nous amener à reculer. Ils se font des illusions. Il y a des soldats qui ne savent pas reculer. Il y a des soldats qui préfèrent mourir sur le champ de bataille. Eh bien, tous les Maliens, qu'ils soient de l'administration, secteur privé, ou des élèves ou des paysans, des pêcheurs, ou de notre armée nationale, et notre armée de travailleurs, et non de mercenaires. Eh bien, je dis que tous ces Maliens sont des soldats plus décidés que jamais et qui, plutôt de reculer, préféreront mourir sur le champ de bataille pour la Nous avons voté des résolutions. Et vous, camarades travailleurs, vous avez de réorganiser vos syndicats. Le 1er mai de l'année 1964 nous permettent de dresser un bilan encore plus positif que celui de 1962. Je suis convaincu qu'il en sera ainsi parce que avant tout
sabu ka kɔn fɛn o fɛn ɲɛ fɔlɔ. Vous êtes et vous demeurez aw ye wa aw na to des Maliens aw ye malidenw de ye wa aw na to malidenya la. qui ont fait le serment minnu y'u kali ka leyidu ta. non seulement de construire un Mali prospère, k'a fɔ u bɛ mali dilan mali min ye mali jirilen ye. mais aussi ani fana de libérer l'Afrique de toute ka farafina bɔ jɔnya kan juru la. et de construire une Afrique unie. Ka dilanli kɛ farafina bɛ se ka kɛ kelen ye cogo min.